an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sabatuma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasarasan kalo 12 ye desanburu kalo ye bi o tile 10 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min n'o ye laseli camancɛ ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 5nan don hijira san 1443 san n'o duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ sura Mali faransala fanga ɲɛma n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la ale kumana Mali jabaraniso la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se kunungo Mali premier ministre n'o bɛ tali kɛ Dr Shogel Kokala Mayiga la ale ye taama dɔ ta ka taa sankaw fɛ ni ka taa baara dɔw sigi sen kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la parti Sadi ɲɛma Dr Umar Mariko ale minɛna ni ale kɛ kasoladen ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo dɔgɔfere ani jabali ni ɲɔgɔn cɛ jarewale tigilamaw ye marifaci dɔ ta ka ɲɛsin kari dɔ ma o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan lase aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ Mali faransala fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita sura ale kumana Mali jabaraniso la colonel Asimi Goyita a y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔba min n'o labɛnnen bɛ n'o kan ka na kɛ ni bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i yɛrɛ ye sigikafɔ in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko yaasa Mali kura kɔni ka sigi sen kan sigikafɔba min kɔni n'o labɛnnen bɛ n'a bɛ f'a ma ko assise nationale k'o baaraw kɔni bɛna daminɛ sibirido n'o bɛ tali kɛ desanburu kalo tile 11 na a baaraw bɛ taa kuncɛ ka bɛn desanburu kalo tile 30 ma Mali faransala fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita a y'a yira k'a fɔ ko Mali kura kɔni ko bɛɛ lajɛlen kɔni kumakan ye Mali kura ye ko Mali kura kɔni tɛ sɔrɔ fiyewu fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni k'i kɛcogo yɛlɛma k'i ka kɛta lajɛ ni ka se ka yɛlɛma don i ka kokɛtaw la faransala fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita k'an ka yɛlɛma don an ka kokɛtaw la k'an ka kɛtaw lajɛ ka se ka falen don an ka maraw taabolo la ko dutigi bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i ka mara kɛcogo lajɛ ka se ka mara kɛcogo ɲuman kɛ i ka denbaya la a y'a yira k'a fɔ ko ni sigikafɔba min bɛ yen n'a kan ka na kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen kɔni kan k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ ni sigikafɔ in ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka miiri an ka jamana ko kɔrɔw la ka miiri an ka jamana taabolo kɔrɔw la fo ka taa se an ka jamana mɔgɔkɔrɔbaw an bɛnbakɛ minnu tɛmɛna Mali kɔnɔna na ko tɔgɔ min tun bɛ Mali la farafinna kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka sigikafɔ kɛ ni ka miiri k'a ye k'a fɔ Mali tun bɛ minɛn min kɔnɔna na Mali ka se ka segin ka bila o minɛn kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ commission kɛrɛnkɛrɛnlen min kɔni sigilen don ka ɲɛsin nin baara in ma k'ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko baara in ko tiɲɛ ni ala kan ko gɛlɛyaba de b'a la ko nka ko hali bi k'u timinanja ka se k'u wulikajɔ kɔni sabati baara in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye baara in kɔnɔna na baara in bɛ se ka kɛ jɛlɛya ni tilennenya kɔnɔna na cogoya mun na maa si kana jɔn i yɛrɛ la maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye baara in kɔnɔna na k'a b'o ɲini u fɛ u ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ ni sigikafɔba in kɔnɔna na yaasa laɲini ye min ye Mali kura o bɛ se ka sɔrɔ cogoya mun na faransala fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita a ka kumaw la kumaba dɔw tun ye ninnu ye n'an bɔra yen kunungo dɔgɔfere marabolo la kari dɔ kɔni wulila dɔgɔferekaw fɛ ni k'a kunda jabali kan n'a hakili b'a la kɔsada in na gɛlɛya kɔni tala ka ɲɛsin kari dɔ ma dɔgɔfere ani jabali ni ɲɔgɔn cɛ kunungo jaliwale tigilamaw kɔni u ye wulikajɔ ta k'u fɛ ka dangari kɛ kari dɔ kɔni na u ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na a kɛla marifaciba de ye a ko kɔni kɛla gɛlɛyaba ye nka min kɛra a ko la kunnaja ye maa si ma kasara a nin na yaasa ka pereworatigɛ d'an ma karamɔgɔ Abulaye Kulibali ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ a ko la an ka Abulaye Kulibali lamɛn. Sidiki Kulibali y'a fɔ cogo min na Kurumari mara kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfirikaw fɛ yen dabɛbaw ye bisunɔgɔtiw ye n'aw hakili b'a la kari tɛmɛnen na wulikajɔ kɛbaw y'u kunda dɔgɔfiri dugu min n'o ye dɔgɔfiriba ye u y'u kunda yen ka taa maaw sɔrɔ malogosi la ka maa 4 bɔɲɔgɔn ni k'olu bɔnɛ u ni na ka maa 2 jɔngi o wulikajɔ sen fɛ u segintɔ la u ni donsolakaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o sen fɛ jariwala tigilabagaw la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ni tor'u la donsolakaw ka wulikajɔ fɛ o kɛra kari o kɔfɛ tile 2 u seginna ka n'o yɔrɔ kelen ninnu na k'u bɛna wulikajɔ ta ka dankari maaw la u ni donsolakaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen donsolakaw ye maa 3 k'olu bɔnɛ u ni na jariwala tigilamaaw la ka tila k'u ka maramafɛnw ni k'olu ta kabini o kɔni kɛra nin waati laban ninnu na wulikajɔw kunbɛn i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔfiri marabolo kan n'aw hakili b'a la min ye ka dɔn k'a fɔ kari min bɛ yen n'o bɛ wele Fɔnba transport o kari u tun y'o jeni yɔrɔ min na o kɛra waati min na dugudalamaw farala ɲɔgɔn kan dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye kogoni daga yɔrɔw ye ka na tu minnu bɛ yen ka n'o bɛɛ lajɛlen tigɛ o kɔfɛ pɔn min tun bɛ yen ni jariwala tigilamaaw tun b'o pɔn tigɛ ni kana gotɔrɔn tigɛ
kɛ maaw ɲɛ dugulamaw kɔni jɛra o point a tun bɛ kogoni daga tile na kana point wuli ka bɔ yen o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jadawala tigilamaw mu doni jigin kunungo alamisa u ye wulikajɔ kɛ kabini fɔnba transport new kari jɛnna kariw tun bɛ dan jabali dodolakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ k'o tɛna kɛ baara ye baara min bɛ yen n'o bɛna bɛn olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ kariw kari bɛ bɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na dodolakaw bɛ da kan ka taa kari bila jabali ka tila ka da kari kan ka segin ka don dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na o baara min tun bɛ sen na kunungo alamisa kari dɔ bɔtɔ la n'o ye mata mobili ye o bɔra ni maaw ye dɔgɔfiri k'a b'a kunda jabali kan jadawala tigilamaw yɔrɔ kelen ninnu kɔnɔ na u nana marifaci baaraw ta ka ɲɛsin dodolakaw tatɔla ma o kɔni kɛra mugu ci ɲɔgɔnna ye fo ka taa miniti 30 bɔɲɔngo u bɛ ka mugu ci dodolakaw la dodolakaw bɛ ka mugu ci u la a kɔni sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ hakilila min tun bɛ jadawala tigilamaw n'o ye k'a fɔ ko mobili k'u b'a bali ka taa yɔrɔ la u ma se ka mobili bali ka taa yɔrɔ la nka fɛn bɛ yen n'o kɔni jabajɛlen bɛ kunungo marifaciw senfɛ kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dodolakaw ka bolo kan maa kelen ko ale jɔngina o jɔnginda e ka dɔn k'a tɛ kɛ jɔnginda ye n'a ma kɛ jɔnginda jugumanba ye nka fɛɛrɛ kɔni sera ka kɛ dodolakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a kɛra cogo cogo olu bɛ kari min kɔni nɔfɛ kari n'o ye mata mobili ye k'a bɛ taa a yɔrɔ la u ye fɛɛrɛ balilen kɛ ka tugu mobili in kɔ fo ka taa mobili in bila a se yɔrɔ la ka tila ka segin ni mobili ninnu ye wulada fɛ maa bɛ se ka fɛn min fɔ o waati kelen kɔnɔna na sumajɛniw bɛ sen na B5 marabolo kɔnɔna na da bɛ maaw ye bisunɔgɔtiw ye k'a sɔrɔ ka sumajɛniw ye maaw dɛsɛlen bɛ ka taa kungo kɔnɔna na k'o waati kelen to sen na jamana ɲɛmaaw ye bataki kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ suma kana bɔ Mali yɔrɔ si ka taa jamana kɔkan na yɔrɔ si nka maa caman ka fɔ la o min kɛlen filɛ bi ko sɔnni o baaraw kun ka sigi sen kan k'u tun kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sumaw u jeri ni minnu bɛ sen na bi sumaw dɛsɛli min kɛra ni ka baara ka se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ ka se ka fu siri o dan na k'o de kun cɛ ka ɲi k'a fɔ bi k'u b'a fɔ ko sumaw kana bɔ ko suma yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ na an bɛ se ka fɛn min fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na dugawu de bɛ kɛ nin wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ na Sidi Kulubali karamɔgɔ Ablaye Kulubali y'a fɔ cogo min na ni waleya mun n'a filɛ nin an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo ale tun ye taama to ta ni ka taa sankaw fɛ yen nɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa baara kura dɔw ka t'olu nun don sankaw fɛ yen nɔ o baara in tɛ dɔwɛrɛ dɛ san kuranko a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na olu bɛ se ka kuran sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na cogo min na Choguel Kokala Mayiga a taara ka t'olu baaraw kɔni nun don baara kɛ sankaw fɛ yen nɔ Choguel Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ yen nɔ an k'a lamɛn. San commune bɛɛ représentant n b'aw fo dante foli min na kabini an dɔnna aw ka mara la an y'a ye sankaw y'an kunbɛ cogo min na i b'a dɔn tigitigi ko an bɔra an fɛ an nana an fɛ n bɛna fɛn min fɔ yan aw k'a ta comme président de la transition yɛrɛ bɛ yan ne y'a ka ciden de président de la transition ko n ka aw fo ka tila ka aw fo k'a f'aw ye n'aw y'a ye a bɛ premier ministre bila ka na ale yɛrɛ kun ka se yan bi mais aw y'a dɔn sisan baara tilatilalen don parce que chef d'état b'a wele jamana wɛrɛ mɔgɔw b'a wele kɛlɛ min bɛ sen na de Kidal à Kayi a b'o bɛɛ si à tous les instants jamana kɔlɔsili jamana sécurité la sécurité des institutions o kɔlɔsili de b'a bali a ka taa yɔrɔw la donc an nana centrale électrique courant ko in ka ɲɛnabɔ région bɛɛ ɲɛ balo a ɲɛ bɛ gouvernement fana la dɔw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ pourquoi u b'a kɛ san an fana courant t'an fɛ k'a yira maliyɛnw bɛɛ la fɛn bɛɛ bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de bi ye san ye siɲɛ wɛrɛ a bɛ kɛ dugu wɛrɛ ye yanni transition ka ban n'an seko ye fɛn o fɛn an b'a kɛ pour que maliyɛnw bɛ k'a dɔn ko gouvernement in nana ka bɔ Menaka ani Kidal fo Kayi maliyɛnw bɛɛ ye kelen président de la transition ani gouvernement bolo dugutigi ye moteur ko min fɔ an ka conseil b'a sɛbɛn n'an seginna Bamako n'Ala sɔnna ma an bɛ n'a lajɛ solution min bɛ se ka sɔrɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi ni lafiya a bɛna sira o sira fɛ ala k'o sabati ka ni baara n'u ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye dɔgɔfɛngɛ tɛmɛnen na gɛlɛya mun taara ka ɲɛsin Bayangara marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sɔngo ni ka maa caman bɔnɛ u nin na Mali finitigilakaw ka ɲɛmaa dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya fo ka taa se Mali ministre 3 olu kɔni ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa Bayangara marabolo kɔnɔna na maa minnu kasaraliw nin na ka se ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma o kɛnɛ kan Bayangara ka dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ Faranjala fanga ma ɲɛmaw hali bi olu b'u kɔ bi olu b'u kɔ sini ko ni gɛlɛya ye duden sɔrɔ ko duden jigi tɛ foyi ye a ka dutigi kɔ ko olu kɔni bɛ wele bila hali bi jamana ɲɛmaw ma u ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka na dugawu don ta ka ɲɛsin olu ka forow ma ko n'i kun ye se kɛ olu ye foro ni olu tun b'u ta k'a di Faranjala fanga ɲɛmaw ma nka hali bi k'u bɛ wele bila k'u bɛ Faranjala fanga maa ɲɛmaw kɔ u b'u dɛmɛ yaasa u ka se ka lakana kɔni ta ka ɲɛsin olu ka marabolo kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali bɛɛ lajɛlen lakana ka se ka ta ka ɲɛsin olu ma Sɔngokaw olu ye kuma min fɔ an k'u lamɛn. tiɲɛ yɛrɛ la bonya kɔni nin y'a dan ye mɛ hali bi ala sago a bonya b'a la an y'an yɛrɛ kalifa ala la ka an yɛrɛ kalifa aw la aw famaw jigi t'an ye koyi an jigi ala ye an jigi aw ye ala sago aw bonya b'a la tiɲɛ yɛrɛ la a bɛnn'a ma a diyara an ye a y'a seko kɛ hali bi a tɔ b'a bolo yen
minin kɛra a kɛra ala ka hinɛ u ye anw tɔw an b'a bolo dɛ an b'a ala bolo an b'a bolo kungo kɔnɔna minɛna so kɔnɔna minɛna min bɛ yen fɔli kɔni a tɛ ban an bɛ dɔ fɔ ka dɔ to a y'a ye a y'a mɛn ni tɔɔrɔ tɛ fila ye tɔɔrɔ in y'a dan de fɛn fɛn min bɛ yen nɔ monsieur le maire bɔra yen a b'a dɔn bayara donsokuntigi yɛrɛ filɛ nin ye a b'a dɔn ne yɛrɛ tɛgɛ de ye su bɛɛ ta ka fara a ka pompe mɔgɔw kan kamara n'an bɛ jamana kelen ma a y'an sauver n'an bɛ jamana kelen ma a y'an lajɛ ministre de défense je m'adresse à toi mais bita kɔfɛ i b'a arasira an ye ka nin saya ɲɔgɔn a kana kɛ ni se kun kɛra ne kamara n kun bɛ su d'i ma mais se min bɛ ne ye kan kasi i ye n bɛ n kasi i ye yɔrɔ dogolen tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn an ka kasi tɛ e sɔrɔ de bɛɛ bi ala y'a latigɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kana an fili gadisiw bolo ma siyako kɛlɛ in tiɲɛ tɛ muso ni denmisɛnninw k'a faga ni se bɛ ne bi n'a bɛ dan ne kelen saya ma ne bɛ taa sa k'an ka jamana kisi mais ne ka nin kuma in kɔfɛ n bɛ min ɲini fɛ ne bɛ min ɲini fɛ hali bi a ma tiɲɛ i bɛ yan fo n'i banna k'a fɔ i tɛ se o tɛ dɛ ne bɛ min dɔn jamana ye i bɛ se mais n'i m'a kɛ i m'a kɛ i tɛ se ne t'o yɔrɔ la ne bɛ jamana du valeur dɔn o ma n'i y'a mɛn ko jamana i ka se ka ne lakana n'i y'a mɛn jamana n ka se ka balo n'i y'a mɛn jamana n ka se ka tagama tɛ yen sɛnɛ ma se ka kɛ an bɛ taa sugu jɔ musow ye mun kɛ denmisɛnninw ye mun kɛ o ma foyi kɛ mais ninnu bɛɛ taara sa bi anw sigilen don bi fɛn fɛn min nana ne ka laɲini na bɛɛ kan ka drapeau bilenman siri an bɛɛ sara mali bɛɛ de sara a ye dɔ kɛ cɛ tɛ yen anw tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si mais muso minnu bɛ yen minnu b'an dɛmɛ foyi t'u bolo marifa t'u bolo muru t'u bolo lɔgɔ sɛbɛnniku tigɛ ɲɔ fitinin n bɛ taa n balo ɲini ka segin ka t'u bɛɛ faga ne bolo ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ ne tɛ se ka sɔn o ma parce que ne marabaga ye e de kamara e de y'a kɛ o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ n ka sira t'i la o tɛ dɛ ne ka sira b'i la e de bɛ se ka ne kanda in a dilen don e ma a bɛ e de bolo n'i y'a ta doni min b'an kan i b'a ta ka bɔ an ye an b'a ɲini i fɛ ni an ye jamana kelen ye n'an ma abandonné mais an kɔni ye abandonné don mais sisan nin kɔfɛ i ka arasira an ye saya in vraiment a y'an tɔɔrɔ fo ka taa se a dan na mais tɔɔrɔ kɔfɛ mɔgɔ ni kɔngɔ y'i minɛ i bɛ kasi jɔn ye i bɛ kasi ba ye an kasibaga ye an bɛ kasi la i b'an kanda de mɔgɔ b'an na bi bi in na fɛn foyi t'an ye n'an kanda an ka se ka baara k'an yɛrɛ ye anw siya ma deli k'a fɔ ko i bɛ taa delili kɛ ka dumuni kɛ o tɛ anw ye i b'an labila ni sécurité bɛ yen an ka baara k'an yɛrɛ ye an ka musow an denmisɛnninw anw ka se ka baara kɛ ka dumuni kɛ an mɔgɔ b'o de an ka jamana basigi ni lafiya a bɛna sira o sira fɛ ala k'o sabati n'an bɔra ye parti sadi ɲɛmaa dr umar mariko ale kɔni ye kuma dɔw kɔni jaabi n'o na kɛ shogal kokala mayiga ale ka kuma dɔw ye ale ye jaabili dɔw ta ka ɲɛsin o kumaw ma o kumaw kɔni kɛra yɛrɛdama kuma dɔw ye o kumaw kɔni taara bɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la o kɛra sɔrɔ kiiri tigilamaw kɔni ye wele bila dr umar mariko ma ni ka se ka umar mariko minɛ ni k'a kɛ kasoladen ye umar mariko minɛlen maliden dɔw b'u hakilina fɔ a ko kan an k'u lamɛn ci wɛrɛ kan ka kɛ anw na mun tɛ minɛli ye kumakan na k'a fɔ karisa ye nin kumakan in fɔ wa m'a fɔ kumakan in ka ɲi ko bɛ an dala bi mali la mun tɛ k'a fɔ ko karisa ye kumakan jugu fɔ n b'a minɛ ye u kan k'u hakili to u ka feyide wurutiri la ni o dɔ ye sécurité ka basigi jamana kɔnɔ ka jamanadenw kana k'u bolofɛnw kana ala ma taa don o don ni dɔ de bɛ bɔ mali kɔnɔ nɛnini jugu o de sɔrɔla a kɔnɔ umar mariko bɛ nɛnini jugu in fɔ la a b'a fɔ la k'a ɲɛsin premier ministre ma donc sariya mɔgɔw ko k'o ye injure publique ye o kɔnnen don umar mariko nana o de la mais n'i m'a faamuya i b'a miiri k'a fɔ ko premier ministre de ye plainte don ale ma plainte don dɛ m'a mɛn fan si an kɔni bɛ mariko soutien 100% vocal ye mariko ka kumakan ne fɔra mais est ce que nɛninikan yɛrɛ mariko yɛrɛ de don est ce que mɔgɔ jugu tɛ nin ye ka don fɛn in na k'a yɛlɛma k'a kɛ ale ka kumada ye an bɛ an ka sariya de kɔ n'o ye jamana sariya ye an ka danaya b'u kan donc ni a tiɲɛ dara kɛnɛ ka don min an kan ka min fana fɔra an b'o de fɔ ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ basigi ni lafiya ka n'an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye mali faranjala fanga ɲɛmaa colonel asimi goyita ale ye wulikajɔ kɔni ta tile filanin na ale kɔni ye bataki dɔ bila k'a yira k'a fɔ min ye mali dala dumunifɛnw ye olu minnu bɛ bɔ mali kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw na ko f'u ka siri o dan na mali balo si tɛ bɔ mali da fɛ ɲɔ b'o la malo b'o la fo ka taa se hali sɔ k'o si kana bɔ fo ka taa se an ka baganw ma k'olu kana bɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ labaara an yɛrɛ fɛ yan nɔ k'u tɛ bɔ ka taa diɲɛ jamana si kɔnɔna na ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bila an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ fo ka taa se waati wɛrɛw ma maa caman kɔni ye tanuni ta ka ɲɛsin nin waleya in ma ko nin bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya banbali min kɔni ta bɛ ka ɲɛsin an ka dala dumunifɛnw ma k'an ka balow gɛlɛya k'o bɛna kɛ sababu ye ko balo kɔni ko nɔgɔya dɔ bɛ don a ko la an ka maliden dɔw lamɛn alhamdulillah n'o sera ka kɛ o bɛ diya anw ye kosɛbɛ parce que n'o kɛra sa an ka fɛn ninnu an b'u sɔrɔ gɛlɛya la cogo min na dɔ bɛ bɔ
wan a la quoi. N'a bi ka ɲɛga hali miseli jula gɛri hakɛ balo a ma ka bɔ Mali da fɛ. Mɔgɔ si tɛ n'i ma fa n'i bɛ kɛ hɔrɔn ye. Dɔrɔso fɔlɔ min filɛ joli dɛsɛ dɔwɛrɛ tɛ balontan don koyi. Ni mɔgɔ min ko ko jamana balo ka bɔ kɔfɛ ko de bɛ e nafa o tɛ tiɲɛ. N'i y'a dun ka fa kɛ i bɛ baara de kɛ ka kɛnɛya ka nafolo ɲini ka taa fɛn jala ta ka don ka jamana kɔnɔ. Du min balo bɛ bɔ ka taa du wɛrɛ balo o du bɛ kɔngɔ kɛ. A yɛrɛ tun président na an bɛ gouvernement ko na kosɛbɛ. Ko faratigiw tun b'an fɛ yan nɔ fɔlɔ. Fana Kɔnɔbugu ɲɔ kilo tɛ dɔrɔmɛ 7 a gɛlɛyalen dɔrɔmɛ 6 a gɛlɛyalen dɔrɔmɛ 10 o Mali kelen de don koyi. Donc ni a fɔra ko gouvernement ko balo kana bɔ u ka taxi da commerçant kan ni ɲɔbɔrɔ kelen yɛrɛ i bolo i bɛ 1000 sara n'o kɛra baara bɛ kɛ jamana bɛ tilen Musa Tarawele y'a kɛ yan nɔ a kɛra an bɛɛ ɲɛna coopérative bɛ suguni kɔ bɛɛ tun bɛ taa sanni kɛ balo da ɲɔgɔn na tiɲɛ dun an tun bɛ yan nɔ wari tun man ca mais fɛn min ye balo ni hɔrɔnya o tun bɛ yan. Sanji ko ma labɔli kɛ kosɛbɛ an y'a k'a fɔ an ka jamana cɛmancɛ fan fɛnɛ na sumajɛni ni fɛn caman ye mɔgɔw sɔrɔ mun kɛra sababu ye u tun bɛ sɔrɔ mun kɛ san tɔ la sɔrɔ ninnu u ma dafa jamana ɲɛ marabaaw wajiba min bɛ u kan o ye ka jamanadenw ka u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen kelen kelen kɔlɔsi o ma an mago bɛ min na k'o dun n'o hakɛ n'o dafara wagati min na suman tɔw bɛ se ka bɔ jamana kɔ kan o ma a bi bɛn nin n'a ɲɔgɔnna hakilinaw ka taa ka ca yɔrɔ a bɛna kɛ sababu ka jamanadenw ka u nafan bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya baloko sira fɛ n'i ye kɔri bɔta n'i y'o dan sigilen o fana na walima ka bali yɛrɛ ka kɛ m'a dɔn o fana tali ni hakilina dɔ ye cogo o cogo kɔri na an bɛ min mɔ an tɛ se ka bɛɛ lajɛlen yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ yan nka n'i ye hakilina talen n y'a dɔn k'a fɔ o fana y'a ta ni kodɔn dɔ de ye. Anw sɛnɛkɛlaw an bɛ se ka fɔ nin kɛra anw de kama parce que n'i ye fantan ta 100 sara la 90 ye sɛnɛkɛla ye faama minnu ye sumakisɛ bali bɔli la olu tɛ sumakisɛ san anw minnu bɛ ɲɔ sɛnɛ anw de bɛ tila k'a san n'a kɛra ta a kɛra anw de kama an b'o fɔ nin bɛ kɛ jamana ma hɛrɛ ye minnu bɛ suma bɔ ni ka nafa sɔrɔ a la o ye yɛrɛkun sɔrɔ ye mais jamana bɛɛ ka sɔrɔ de ye dun ka fa ye parce que n'i bɛ sɛnɛ na i b'i balo san na a nama da la n'i bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka san wɛrɛ fana ɲɛsigi i bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ san wɛrɛ ɲɛsigi balo la. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na fɛn o kɛ basigi ka na an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana bɛ se ka dala dumunifɛnw sɔrɔ ka lafiya cogoya mun na ala k'o sabati n'an bɔra yen wɛsɛndugukaw fɛ yen nɔ n'ale filɛ nin ye commune Mande la Bamako ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ yen dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'olu la bi dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugukolo ko ɲɔgɔn sama dɔ b'olu ka yɔrɔ la dugukolo in kun bilalen bɛ kalanso fo ka taa se kɛnɛyaso ma dugukolo in kɔni kun bilalen bɛ o kama ko nka ko maa dɔw kɔni wulila ni ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka se k'o dugukolo kɔni ni k'o ŋanamu u kɔni ye wulikajɔ ta k'u ka ɲinifɛn tɛ dɔwɛrɛ dɛ u ka dugukolo a bɛ se ka segin u ma cogoya mun na olu kɔni b'o dɔrɔn de nɔfɛ u kɔni ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ olu ka yɔrɔ kɔni k'u tɛ diɲɛ kɔ bi u tɛ diɲɛ kɔ sini yasa ka pereperela tigɛ d'a ma an ka wɛnsɛndugukaw lamɛn. Yɔrɔ minnu bilalen don ni fɛn t'u kan yɔrɔ 12 ɲɔgɔn ko ka o kilancɛ di mairie ma olu ko o morcele k'o kila k'o feere ka o k'u sago ye dugudenw bɔra a cɛ n'a muso alimamuw a diinɛmɔgɔw a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn a n'a denmisɛnninw k'a fɔ ko an ma sɔn an tɛ fɛ a ka kɛ ten politikimɔgɔw k'an ka yɔrɔ feere k'a k'u pɔsi kɔnɔ fɛ an ma sɔn. An bɛ kɛnɛko kuma min na nin an bɛ na a mɛnna kabini hali sido ma sigi an b'a la bi Berasi t'a jɛ san 15 la bi fan bɛɛ place publique tila kelen bɛ jɔlen don baarakɛyɔrɔw tɛ an bolo denmisɛnninw ka hali balontan kɛnɛ t'u bolo fo kɛnɛba kelen pe place de bɛ an fɛ yan wɛnsɛn n'a fɔra ko place fɛn fɛn b'an fɛ yan wɛnsɛn k'o bɛɛ jɔ ka kɛ u yɛrɛ sago ye a ma kɛ jamana sago ye a ma kɛ dugudenw sago ye fo mɔgɔ damadama ni sago dɔrɔn an fɛnɛ musolakaw ko k'anw tɛ jɛn n'o ye an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi don an yɛrɛ musow ka siniɲɛsigi don an bɛ yɔrɔ min na komi bi école talen filɛ nin lycée public tɛ yan fo privéw i b'a ten ni san jagoya i b'a wari sara jagoya hali ekɔliso sekɔnsili ɲɛnama permesili ɲɛnama tɛ wɛnsɛn a tɛ foyi t'an bila retard la ɲɛmɔgɔ min b'a ɲɛfɛ olu ka dunko juguya o de bɛ ka wɛnsɛn bila retard la wɛnsɛn kɛnɛ ninnu a ka segin a ka bila a minɛn kɔnɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ espace public ninnu a bɛ yen nɔ n'a bɛ taa a ka taa tacogo la a k'a ta sira fɛ lycée ko fɔra commissariat ko fɔra n'i y'a ta k'a lajɛ don tɛmɛnlenw na mɔgɔ baden de bɛ u ka kalan danna sira la k'a sababu kɛ lycée ye o y'a sɔrɔ hali privé tɛ yan ni bi hakilina sɔrɔla k'a fɔ ko ka lycée public dayɛlɛ yan nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ min profiter ne bolo o bɛ contribuer dugu ka développement la parce que dɔw bɛ yen nɔ u bɛ chance sɔrɔ o la ka kalan kɛ i bɛ taa sɔrɔ passe tɛ dɔ bolo ka taa sɛbɛnni kɔrɔ ka taa yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ wari tɛ dɔ bolo ka taa tenir sa lycée privé na ou bien k'a condition rempli mais ni lycée public bɛ o bɛ ko nɔgɔya u ye commissariat ko minnu fɔ o bɛ na ni lakana de ye brigade b'an fɛ yan nɔ bi c'est vrai mais n'i y'a ta k'a lajɛ brigade in tɛ ka se ka hali wɛzɛndugu dɔrɔn sécuriser donc il faut que ninnu structure ninnu de ka caya ka taa se kapu n'a ɲɔgɔnna ninnu ma pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na commune développement an jeunes fɛla dɔ bi an jeunes fɛla dɔ sini. Ni tun bɛ tali kɛ wɛnsɛnduguka dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na fɛn o kɛ basigi ni lafiya ye nin waleya in na ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra yen ACRT ɲɛma n'o ye Isa Kawju min ye ale kɔni kun minɛlen bɛ ni k'a kɛ kasoladen ye o kɔfɛ u kɔni y'a kana bila kun y'a ka kiri boloda ka bɛn décembre kalo tile 3 ma kiriw tigɛlen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko kalo 6 kaso kɔni k'o dira a ma nka kalo 6 in k'a bɛ kalo 6 kaso in kɛ kɛnɛ ma Isa Kawju a kɔni ye wulikajɔ ta sigikafɔ kɔni b'a ni parti politique tɔn caman ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na a bɛ munumunu salo la
kunungo ay munumunu salo koni ke kata nyashi parti politique ton chama makrengera la jaglu chama kunungo awulla kata seder jabala la krengera na rasbad anale sigafo chamange sigafo imbela jelen kofe isa kawjume kuma mfo anga lame démocratie ba constitution de kono démocratie de ya ñini en fait ko jamana kamara ni jamana deun ga danaya o dun ye ka kala d'état ça c'est les élections parce que ni ko jamana ka la ñine ni jamana deun ga la ñine ni e jon yo danaya dayga jamana ye danaya da jon nga kuma jamana deun to dans notre constitution il est dit président de la république chef suprême des armées chef de l'état c'est la constitution qui le dit pour être président de la république il faut être élu démocratiquement donc en no constitution no kuma jamana bago benina jamana ba fe ninga ke jamana ba fe ga ninga ke o danaya be da jamana nyemo de ka o kofe les représentants du peuple oye wasa bloye jamana don le ka représentant oye donc nous lui minke o jamana de yo mais en dehors de ça tout le reste vraiment amesanga kuma wara kana dola o ko wara de donc du coup vraiment en haut ni kuma nana ka tseka fotu alors là il y a un problème bango si ça ambe wuli hakilla febe be jamana kono anga to jamana e dew nyere ka jalatige jamana do mba jalatige ni mi o e kalakata bon anya metien do lakanambala be jamana kono mais abe ban wati juma oto do bo kala tali tsega dlo lakanambala la de notre point de vue en tant que démocrate yoro be ni amsega lakara sabatika kalata yoro mi natsega ta benga ye munye mais kalakata on va faire kulu bo hakilla la ambeka faranyonga donc ola wan kelente che ambora morema la anana CDR la amana boy ambeta asma la amana boy ambeta forme cadre de concertation de réflexion des partis politiques nambora ani jigia kura mo ka nga mardi ani mo ka nga sigi donc nimbe hakilla inte dore amba fait kulu de ka sigi plateforme de ka sigi min la nyini te dore ka fo il n'y a pas une pensée unique dans ce pays quel côté amenonomi nala sona wakilla amino de bara nituma talge isa kawjum na ya fatukumna fɛn ka sawaye kana ni bɛni keleya an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra ye assise national n'o kɔni bolo dalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na a baaraw yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ sibiridon kɛrɛnkɛrɛnna yɛrɛmara kafo olu kɔni ta kan ka daminɛ CNT maa dɔ n'o bɛ tali kɛ Amadu Mayiga la ale hakilina di assise nka ko maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛ taa ale kɔni ye wele bila maa dɔw ma Amadu Mayiga ye kuma min fɔ o filɛ kulu minnu n'u bɛnnen bɛ k'a fɔ ko baara dɔ kan ka kɛ n'o ye assise ye n'u tɛ taa o la donc a y'u wele ka individuellement ka ministre de la refondation ni administration ministre olu mun sigilen bɛ o ko ɲɛma élection ko ani jamana réforme politique institutionnelle ma ka sigi ka fɔ ka kuma n'u ye fɔlɔ par regroupement maintenant par regroupement banni a y'u wele tuguni ka taa kuluba ka premier ministre la sigi n'i y'a mɛn a bɛ fɔ tuguni ko premier ministre ka kuma ka ca a ye dɔwɛrɛ fɔ o y'a ye a kumana de président y'a ta seere ye comme ale de bɛ jamana politique sira marali ko ɲɛmɔgɔya la ministre bɛɛ b'ale ka mara kɔnɔ ale fana bɛ président ka mara kɔnɔ a y'u bɛɛ lajɛlen la sigi a ma kuma di mɔgɔ ma a n'u kɔni bɛɛ delila ka kuma ka tɛmɛ o kɔnɔna la o kumana u y'u ta fɔ o don a y'u lamɛn fɛnɛ nina a nana a fɛlɛ mun ye sabali bonya hɔrɔnya ani jamana danbe kɔnɔna la ani jamana yɛrɛ ka yɛrɛ sɔrɔ hukumu kɔnɔna la a kuman'u fɛ hakili la dɔw y'a faamu nka dɔw bolo halisa ko in ma se a dan na halisa olu kɔni baara min bɛ ka kɛ o t'u yɛrɛ kɔnɔna la adema mɔgɔw kɔni n'o y'an ka parti kɔrɔbaba démocratie fanga kɔnɔna la n'ale créé la 1991 olu kɔni ko problème t'a la olu sɔnna mɔgɔ minnu b'olu ka yamaruya kɔnɔ olu caman sɔnna olu taara hakili la RDA ou bien jumɛn si j'ai bonne mémoire olu mɔgɔw fana caman bɛ ten tɔ et ainsi de suite donc dɔw y'u fosi k'a fɔ k'u bɛ taa nka dɔw ko halisa n'a bɛ fɔ cadre d'échange des partis politiques olu mɔgɔw kɔni ko tiɲɛ na olu m'u yɛrɛ kɔnɔ olu kɔni bolo halisa a y'u wele ka na sigikafɔ ma o tɛna taa nka o t'a bali k'an bɛ taa sigikafɔ in kun bɔra a ma yaasa ka se ka kun fɛ kuma kɛra ayiwa dɔw nana dɔw ma na an bɛ avancer mais halisa an bɛ kuma fɛ k'a yir'u la k'a fɔ olu ye maliyɛnw de ye jamana marali ala y'a kalifa an ka jamana sɛbɛnfuraw y'a kalifa parti politique la an ka bɛnkanw de ni ala ni kira sɔnna ma transition fanga bɛ se a kuncɛyɔrɔ la wagati o wagati a bɛ ta k'a kalifa politique mɔgɔw la u kan ka mun exercer u b'o kɛ nka u ka sabali ka kɛ muɲubaga ye u k'a to jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ u ye san 30 kɛ démocratie kɔnɔ u bɛ k'a kɛ u ye san 30 ni kɔ fɛnɛ kɛ régime unique ni régime socialiste kɔnɔna la u bɛ ka jamana mara donc u ka kɛ sabalibaga ye u k'a to ni transition fanga ni kunkurunin kɔnɔna la an ka se ka transition sen a dan na ka se ka fanga segin u ma ni tun bɛ tali kɛ Amadu Mayiga la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ sababu ka na ni bɛn ni keleya an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati fɛn bɛ da ka di Mali la ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ ta ni ka se ka minɛn caman kɔni ta k'o di an ka labitaliso kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako labitaliso fo ka taa se Kati labitaliso kɔnɔna ma yaasa ka priorité d'a ma an ka dɔgɔtɔrɔlaka dɔw lamɛn
An bɔra ka minɛn minnu sɔrɔ a fanba ɲɛsinnen bɛ réanimateurs ka baarakɛminɛnw ma laboratoire ta dɔɔnin bɛ a la minɛnw don minnu bɛ utiliser ni banabagatɔ dɛsɛra pewu ninakili ta fan fɛ a mago bɛ dɛmɛ min na walasa ka fogofogo nɔra bila o minɛnw de don aw bɛɛ hakili kan ka to a la covid bɛ daminɛ waati min mankan caman bɔra nin fan fɛ sabula Mali kuma labɛn kosɛbɛ nin façon ninnu na donc minɛnw ɲini na karaba la ka se ka ko dɔw latɛmɛ donc halisa besoin tɔ min bɛ yen minɛnw bɛ ka continuer ka ɲini o kelen na covid banabatɔ fogofogo de bɛ tiɲɛ ni fogofogo tiɲɛna adamaden ka fiɲɛta yɔrɔ ye yen de alors min bɛ se ka a dɛmɛ o la o ye nin minɛn ninnu ye ka kɔlɔsili fana kɛ baara senfɛ n'a sɔrɔ a ɲɛna a ma ɲɛ minɛn damadɔw b'a la minnu bɛ dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ analyse dɔw la ka se ka dɛmɛ kɛ k'a fɔ minɛn bɛ ka baara kɛ ɲɛ a tɛ ka baara kɛ i ka ɲininkali diyara n ye minɛn kura minnu n'an filɛ k'u sɔrɔ a minɛn fanba nana an b'a fɔ gouvernement ka projet dɔ ma ko projet de réhabilitation et d'équipement des hôpitaux de Bamako et de Kati. C'est-à-dire gouvernement ye baara dɔ boloda min bɛ Kati ni Bamako dɔgɔtɔrɔsobaw a bɛ se k'u ka baarakɛminɛnw baarakɛyɔrɔ sankɔrɔta cogo min na walasa banabagatɔ minnu bɛ na furakɛli kana kɛ degun ye anw ma o minɛn fanba de filɛ nin ye a minɛn mun nana sigiyɔrɔmaw ka ca i ka ɲininkali dɔ ye minɛn minnu nana ye arajo minɛnw b'a la scanner minɛnw b'a la échographe b'a la an bɛ yɔrɔ min na komi yan an b'a fɔ yan ma ko réanimation ni banabagatɔ ka bana gɛlɛyara kosɛbɛ a bɛ na yɔrɔ min na min bɛ se k'a kɛ a bɛ chance sɔrɔ ka se ka balo cogo min na donc o minɛnw b'a la minɛn ninnu musakaw taara o jɔ fo miliyari wari CFA wari miliyari 5 la o kɛrɛfɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ye minɛn caman ɲini o fana olu musakaw fana taara o jɔ fo ka se CFA wari miliyari 1 ɲɔgɔn ma o la jiginniyɔrɔ minɛnw b'a la ladali yɔrɔ minɛnw b'a la a ye turu kɛ a ye lit kuraw bɛ yɔrɔ camanw na minɛn kuraw caman donnen don donc o minɛnw de tun b'a la principalement ani opérelikɛyɔrɔ minɛnw waati dɔ la baara tun gɛlɛyara kosɛbɛ donc opérelikɛyɔrɔ minɛnw fana sen b'a la ni tun bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔka dɔw ka sira la u y'a fɔ cogo min na ala ka ni ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na ka se ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Orange Mali ale ye wulikajɔ ta ni ka se ka bere kɔni bi a ka fɛɛrɛ kan ni ka se ka fɛɛrɛ de retrait k'o nɔgɔya o nɔgɔya min n'o baara kɔni sigila sen kan Orange Money baarakɛlɛba dɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni ala kan ka ko a kɛra sababu ni ka gɛlɛya ɲɛsin olu ma dɛ k'olu kɔni bɛ dépôt ni retrait kɛ k'olu ka sɔrɔta k'o tɛ bɛrɛ ni si ye olu kɔni ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ n'u nana retrait ni dépôt olu fɛ u b'a yira k'u ka musaka dɔ d'olu ma min ni fɛɛrɛ yɛrɛ tɛ kelen ye n'o dɔw bɛ tali kɛ dɔrɔmɛ 10 fo ka taa se tɔrɔmɔni caman ma u ye wulikajɔ mun daminɛ ni ka to k'o kɛ u ka clients na masɛriw olu kɔni ye wulikajɔ ta kunungo ni ka se ka kunnafoni dɔw wele ni ka ɲɛfɔli dɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko Orange Money baarakɛbaa dɔw fɛɛrɛ kɔfɛ k'u bɛ wari min minɛ maaw la ko sariya sɔsɔ baara don ko maa si kana dɔrɔmɛ di maa ma fɛɛrɛ kɔfɛ yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Keita groupe général Taradinu o directeur général ye ne an ka wele bi yaasa an bɛ se ka an ka clients na kunnafoniya ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Kidal n'aw y'a lakɔlɔsi ka daminɛ le 1er décembre ka n'a bila fo an filɛ yɔrɔ min na ka kɛɲɛ ni an ka clients ka laɲini ye ani anw yɛrɛ ka bɛnkan Orange a n'a ka partenaire n'o ye an masɛriw ye an ye sɔngɔdigi belebele kɛ an ka fɛɛrɛ directeurs la sɔngɔdigi belebele in a bɛ tali kɛ jumɛn ni jumɛn na k'a daminɛ 200 la ka taa bila fo 1,000,000 na o fɛɛrɛ directeur a kɛra 1% dɔ ye misaliya la fɔlɔ n'i bɛ 200 bɔ i ka compte kɔnɔ a fɛɛrɛ directeur tun ye dɛrɛmɛ 40 de ye mais bi o bi la an ka clients nimisi wasali 200 fɛɛrɛ directeur dɛrɛmɛ 2 400 fɛɛrɛ directeur dɛrɛmɛ 4 1000 fɛɛrɛ directeur an bɛ don min na ko bi dɛrɛmɛ 10 wa ka daminɛ 1,000,000 na ka taa bila fo 2,2 la o fɛɛrɛ directeur bɛɛ kɛra 2,000 dɔrɔn sabu an ka clients ka laɲini o ye anw ka minɛ ko fɔlɔ ye Orange ani anw partenaires donc kumakun filanan n'aw y'a lakɔlɔsi kɛwale dɔw bɛ ka kɛ an baarakɛɲɔgɔn Orange Money-kɛla jɛkulu damadɔ fɛ an ka clients na kɛwale ni sariya sɔsɔ ye Orange ani an partenaires an tɛ sɔn a ma cogoya si la kɛwale ye kɛwale jumɛn ye ka fɛɛrɛ wɛrɛ minɛ client na min tɛ Orange ka fɛɛrɛ sigilen ye n'aw y'a lakɔlɔsi Orange Money-kɛla dɔw bɛ yen an bɛ don min na ko bi caman donna la ka fɛɛrɛ wɛrɛ minɛ client na min tɛ Orange ka fɛɛrɛ sigilen sariya kɔnɔna la misaliya la Orange Money ka daminɛ depuis kunun fo ka se bi ma dépôt ye fu de ye n'i bɛ dépôt kɛ i ka compte kɔnɔ fɛɛrɛ tɛ minɛ client na dépôt ye fu ka daminɛ tɛmɛ la fo ka taa bila 2,000,000 la n'i b'a k'i ka compte kɔnɔ ou bien n'i b'a bila mɔgɔ wɛrɛ ka compte kɔnɔ fɛɛrɛ man ka minɛ client na
mais an ka baarakɛla mɔgɔ damadɔ bɛ ka min kɛ bi ni client taara a bɛ fɛ ka 1,000 bila a ka compte kɔnɔ misaliya la u b'a fɔ client ko dɛrɛmɛ 10 sara kɛwale min sariya sɔsɔ wa a ma ɲa client fana fɛ client kɔnɔ sɔn ma cogoya si la ni client ko k'i ka dɔ wɛrɛ sara min tɛ 1% ye i ka a dénoncer an ka service client ye n'o ye 370 ye sariya sɔsɔ don. Ni tun bɛ tali kɛ Orange baarakɛla dɔw la u y'a fɔ cogo min na ala ka bɛnɲɔgɔnya kelen sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen Armar Show o championnat national kun kɛla Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnla Bamako kɔnɔna na a jɔnjɔn kɔni commune 6 kɔni olu wulila ka jɔn n'a jɔnjɔn ye o jɔnjɔn kɔni sɔrɔlen kɔfɛ u ye gala belebele kɔni ni k'o sigi sen ka Yirimajɔ kɔnɔna na ka fara Yirimajɔ mairie ɲɛmaaw Yirimajɔ mairilaka dɔw tun b'a kɛnɛ kan an sera min sɔrɔ o la o filɛ. Jala Kanute ceinture noire 3e dan ne ye commune 6 président an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an kɛlen don ka gala belebele organiser an ka denmisɛnninw tɔgɔ la ani mɔgɔkɔrɔbaw u ye cɛbɔ min kɛ le 6 février championnat national ani championnat intercommunal an bɛ olu waleɲuman dɔn o la cogo min na u bɛ se k'u cɛsiri ani minnu fɛnɛ bɛ kɔfɛ u bɛ se k'u cɛsiri hali bi k'u encourager baara la an fɛn fɛn filɛ nin an bɛɛ kun ye athlète ye nin ma deli ka kɛ anw tile an yɛrɛ nana jateminɛ san o san commune 6 bɛ kɛ premier bon il est temps an ka athlète an ka valeur don la pour que u bɛ se k'u cɛsiri baara fɛ hali bi. Ne tɔgɔ ye Abdul Karim Dambele ne ye pratiquant de kung fu ye bi na ne bɛ commune 6 président d'honneur la an nana bonya ma segin na ni ye denmisɛnninw bila ka taa jɔnjɔn ɲiniyɔrɔ la n'u ye jɔnjɔn caman sɔrɔ n'o ye médaille ye ani trophée a ka kan mɔgɔ min ka dɛmɛ sera ma an ka su ma ka yira u la donc o de hukumu kɔnɔ an nana Yirimajɔ komi u ka autorités a maire a n'a autorité locale a dugutigi n'a alimamiw bɛɛ ka dɛmɛ sera ma ni min sera duwawu la o bɛ kɛ ni min sera se kɛra wari o y'o kɛ pour que compétition minnu kɛra an ka denmisɛnninw ka se ka se ni fanga ye donc u sera u ye médaille minnu sɔrɔ bi de an b'o di yɔrɔ la nisɔndiya de y'an lase yan. Ne tɔgɔ ye Adama Jara ne ye maire ka dankan dɔ ye Yirimajɔ ne ye commune 6 élu dɔ ye an ka pratiquant des arts martiaux u ye wele bila an ma ka bɔ commune 6 tɔgɔ la an ka denmisɛnninw taara jɔnjɔn ta médaille ni prix d'honneur championnat national kɛnɛ kan vraiment an kana kɛnɛ denbaya u bolo o de y'an nana kana kɛnɛ denbaya u bolo an ko ka min kɛ n'u yɛrɛ y'a caman kɛ n'o de fɔ n'u ka juru banna u yɛrɛ bɛ ka caman sara u yɛrɛ parce que an kan k'u dɛmɛ a kɛra matériel ye o a kɛra organisation cogoya ye o a kɛra kɛyɔrɔ ko ye o an se min an kan k'o kɛ pour que baara bɛ se ka ɲɛ u bolo vraiment ne kɔni ka foli b'u ye mairie bɛɛ tɔgɔ la ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman nɔgɔya u ye ala ka médaille caman nɔgɔya u ye ala ka samiyɛ ni mɔni ala k'o bɔ Mali la. Ni tun bɛ tali kɛ Armar Show o ɲɛmaa dɔw ka sira la u y'a fɔ cogo min na ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ na yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra yen tile saba kalan kɔni k'u bolo dalen bɛ ni k'o kɛ kunnafonidilaw kunna yaasa gɛlɛya min ta ka ɲɛsin musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnla cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ bɛngɛnɛ wale min ta ka ɲɛsin u ma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na kalan in kɛra maa minnu kunna o maa ye sira minnu di an k'u lamɛn. Ni tile saba baara mun na cogo ɲɛlen don sabula fɛn fɛn bɛ tɛle kɛ musow ka hakɛ kan hakili la anw sen kan ka don a la an ye baaraw daminɛ ka se bi ma an ye faamuyali k'a la k'a fɔ cɛ ani muso jɛw bɛ fɛn kelen na nka danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ ma ko genre bɛɛ k'a fɔ n'a fɔla genre kaban k'a fɔla ko bɛɛ ye kelen nka danfara bɛ yen nɔ cɛya tagabolo musoya tagabolo fɛ nka n b'a dɔn k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ ni formation in na minnu y'a initiative ta n'u bɛ tɛle kɛ ONG Wilidafu la ta kun b'a la sabula fɛn fɛn bɛ tɛle kɛ wa musow ka hakɛ sabatili ko la o b'a kɔnɔna la musow dɔrɔn tɛ ko in kɔnɔ parce que cɛw b'a la sabula bi n bɛ ka kɛ musow kan cogo min na bi n bɛ ka kɛ cɛw kan. Ne fɛ hakilina ɲuman don fɔlɔ ka taa journaliste yɛrɛ fan fɛ parce que journaliste bɛ se ka kunnafoni lase ka su mana kunnafoni jɛnsɛ a bɛ se yɔrɔ la ni mɔgɔ gansan y'a jɛnsɛ a tɛ se ka se yɔrɔ la ne fɛ ka ni tile saba kalan in kɛ à l'intention des journalistes je crois que ne fɛ ko ɲuman don. Ni tun bɛ tali kɛ maa la maa minnu ye kalan kɛ ni tile saba kalan in baara in kɔni sigila sen minnu kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin waleya in caya an ka jamana kɔnɔna na ni baara in a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma f'u bɛ se ka siri o dan na cogoya mun na n'an bɔra yen jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko yɛrɛwolo debout sur la rempart olu kɔni ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bi yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ ka se ka taa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dukɛnɛba la wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka furancɛla fanga kɔni dɛmɛ o wulikajɔ min kɔni kɛra jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Sena Mali o ɲɛmaa Ablaye Cissé ale ye wele kɔni bila jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ko bi jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u ka datugu u ka se ka wulikajɔ kɔni ta juma mana jigi ka se ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaaw ma ko ni kalo in tile 12 CEDEAO kan ka gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin Mali ma n'o ye ɲangini dɔ ye Ablaye Cissé a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. N b'o ye ka ye ta Mali kumabɔli la
o tumana bɛɛ b'i yɛrɛ o kulu de kɔnɔ maa o maa min bɔ bɛɛ b'i yɛrɛ o hukumu de kɔnɔ o kɔrɔ y'a ye collectif tɔgɔ la n'o ye Sena Mali ye ani transport tɔgɔ la ani boucher tɔgɔ la ani ko tɔgɔ la ani femme entrepreneur tɔgɔ la n bɛ appel lancer k'a fɔ ala sɔnna ma ni juma jiginna a ka d'an ye bɛɛ ka ye kɛnɛ kan a ka d'an ye sugu mɔgɔw maa o maa k'i bɛ Sena Mali la ni a heure sera i k'i ka baara jɔ i ka taa kɛnɛ kan parce que munna an t'a kɛ dɔwɛrɛ kama o mɔgɔ bɛ se ka misi bɛ joli t'a la ka nɔnɔ bɔ maintenant fɛnw b'an na minnu bɛ ka an tɔɔrɔ bi malgré que an y'a fɔ an ka mɔgɔ dɔw bɛ kaso la o tɔɔrɔ bɛ yen nɔ mais ni fasoko nana an bɛ fasoko baara kɛ hali ni tɔɔrɔ dɔ b'an na o tuma nin ye fasoko de ye parce que an y'a mɛn CEDEAO ka kan ka réunion dɔ kɛ dimanche Mali kunkan pour que u ka se ka sanction kura ta est ce que malidenw fana ka kan ka sigi k'u bolo da u sen kan k'a fɔ ko wayi ko olu ka kan ka sigi k'u bolo da u sen kan k'a fɔ min kɛra Mali la k'a banna o man kan ka kɛ c'est que an ka kan ka bɔ k'a yira CEDEAO la k'a fɔ an b'an ka transition kɔ k'a fɔ Mali mɔgɔ wɛrɛ ti bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na k'i b'i ka loi kura sigi Mali kunna an ye dɔ kɛra trop c'est trop vraiment an ka kan ka bɔ nin kɔnɔ an y'a ye kɛlɛ bɛ jamana in kɔnɔ CEDEAO sera ka mun kɛ CEDEAO y'an bénéficier ni mun ye foyi ni tɔɔrɔ tɛ minnu bɛ ka kuma CEDEAO tɔgɔ la bi est ce que olu o bɛ sariya kɔnɔ bi ya ti sariya kɔnɔ e ti sariya kɔnɔ ni e ko k'i b'a yira dɔ la ko ɔhɔn k'o bɛ défaut la c'est que i ka kan ka ɲininka o tumana an bɛ ɲɛfɔli min kɛ bɛɛ ye bɛɛ ka bɔ jamana ko de don an ka cɛkɔrɔba bu ye sɛmɛnjan tɛmɛnen an n'a kumana a ko diina ko tɛ silamɛw kerecɛnw kafiriw musow cɛw fimaw jɛmaw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ko de la bɛɛ ka bɔ Mali ko kelen kɔsɔn an ka Mali kuma bɔ n'a ye Mali kuma bɔ min bɛ t'i ka diina min na i bɛ t'o la min bɛ t'i ka baara min na i bɛ t'o la n'i y'a mɛn i bɛ diina na i bɛ baara la o k'a sɔrɔ Mali de bɛ yen o tuma na an ka Mali ko in de ta o tuma na o kuma in o ma tɛmɛ ne tulo kan o de kama bɛɛ ka bɔ pour que an ka jamana in an ka kuma bɔ n'a kuma bɔra waati min ka d'an ye an bɛ tɛmɛ n'o ye ni tun bɛ tali kɛ Ablaye Cissé la a y'a fɔ cogo min na ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen an ka minisiri min ɲɛsilen bɛ ji ni kuran baaraw ma olu kɔni lajɛrɛ dɔ kɛ tile damadɔ lajɛrɛ kɛ u ni Laginɛ maa ɲɛmɔgɔ kɔni sigila sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u kan ka baara ɲɔgɔn dɔ kɔni ta ka ɲɛsin Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛla la baara in yɛrɛ kun ye jumɛn ye minisiri Lamini Seydou Traoré an k'a lamɛn bi ye tile fila hakili jagabɔ kuncɛli ye an ka baraji mun an bɛ fɛ k'a kɛ a bɛ kɛ Guinée dugukolo kan mais baraji a nafa bɛ Mali kan Mali ka nafa bɛ Guinée kan n'a bɛ f'o ma ko barrage de Fou nin tile fila hakili jagabɔ in kɔnɔna la kuncɛ yɔrɔ in na bi an nisɔndiyalen don ka sababu kɛ an ye a ye k'a fɔ Maliyɛnw cɛsirilen don cogoya min na Guinéenw fana cɛsirilen don o cogo la walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na baara in a kun cɛla ni décision saba ye décision fɔlɔ ye jumɛn ye an y'an bolo bila sɛbɛn dɔ la n'a bɛ f'o ma ko mémorandum o ye bɛnkan ye mun b'a yira k'a fɔ ko bi tɛmɛlen kɔfɛ baraji n'a bɛna kɛ Fumi Guinéenw sɔnna k'a fɔ ko a tɛna kɛ olu kelen ka nafa ɲɛ olu kelen ma an b'a fɔ ko baraji n'a kɛra a bɛ kɛ fɛn ye mun ye Mali ni Guinée cɛ o yɔrɔ la an bɛ Guinéenw fo k'u waleɲuman dɔn olu mun sɔnna parce que a bɛ Guinée dugukolo de kan olu sɔnna k'a fɔ ko baraji a bɛna kɛ Mali ni Guinée bɛɛ nafa sɔrɔ sababu ye an b'u fo o la an ye an bolo bila o sɛbɛnnɔ na o kɔfɛ n'o tɛmɛna o sɛbɛnnɔ in kɔfɛ an bɛ segin ka taga an ka jamana kɔnɔ faamaw ka to k'olu ka conseil ta sɛbɛn in b'a to an bɛ n'a fɔ y'an bɛnkan mun signé nin n'o ye k'a fɔ ko baraji ye Mali ni Guinée cɛ ye an ka jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko autorité du bassin du Niger an kan ka kuma in sɛbɛn bɔ juridiquement k'a bila ka taga olu fɛ yen k'a fɔ ko a baara kɛra an y'o fɛnɛ bolo da mais mun y'an yɛrɛ nisɔndiya yɔrɔ n'i y'a jateminɛ ni baraji depuis 1922 yɔrɔ a bɛ ɲini na san 100 bɔ bi ni baraji kuma bɛ sen na an ma ɲɛ sɔrɔ a bolo mais bi bi in na mun m'an nisɔndiya c'est que bi an sera ka taabolo dɔ sigi sen kan n'a bɛ f'o ma ko feuille de route walasa mɔgɔw ka ko ɲɛɲini k'a fɔ baraji a kɛli yɛrɛ a bɛ bɛn joli ma Mali kan ka joli ta en charge Guinée kan ka joli ta en charge k'o labɔ joona k'o fɔ ni tun bɛ tali kɛ Lamini Seydou la a y'a fɔ cogo min na ni waleya min n'a bɛ ka sigi sen kan ni Mali ni Laginɛ bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'a kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Juracɛ Jakite mun bɛ bolo an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ loni sɔrɔdasi minnu bɛ Mali cɛmancɛ marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara mara la nanzara ko minnu ma ko casque bleu araba tɛmɛlen olu ka bolifɛn dɔ yɛlɛnna mugujugu pɔnɔta dɔ kan Douanza ani Seware ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ka loni sɔrɔdasi 7 minnu bɛɛ ye Togo jamanadenw ye ka olu bɔnɛ u ni na
O kɔfɛ an bɛ taa Burundi tarata tɛmɛlen sɔgɔma joona kasobonba min bɛ Jitega Burundi faaba la tasuma kɔni balila ka yen minɛ. Burundi vice président y'a jira k'a fɔ ko maa minnu fatura ni tasuma mɛnɛ in sabu la ko bɛ taa maa 37 ɲɔgɔnna la ko minnu kɔni joginna kosɛbɛ k'olu bɛ sɔn ka taa maa 69 ɲɔgɔnna la nka fɛn min kɛra sabu ye ka tasuma mɛnɛ ni kasobon kofɔlen in na o kɔni ma dɔn fɔlɔ. O kɔfɛ an bɛ taa Benin kiriso min ka baara bɛnnen bɛ Benin jamana nafolo yuruguyurugubagaw ani jadi wale kɛbagaw kirili ma yen kiritigilamaw ye Joel Aivo n'ale ngwara dabaga dɔ ye Benin u y'o n'a nɔfɛ mɔgɔ 2 ɲangi ni san 10 kaso ye barisabula k'u nɔ yera jamana nafolo yuruguyuruguli la ani k'u tun ye janfa dɔ labɛn Benin jamana kama. O kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso. Araba tɛmɛlen Burkina Premier Ministre Christophe Dabire y'a ka baarabila sɛbɛn di Burkina Faso jamana ɲɛma Roch-Marc Christian Kabore ma. O kɔni sɔnna a ka baarabila ma wa Burkina sariyaw b'a jira k'a fɔ ko Burkina Premier Ministre ka baarabila bɛ kɛ sababu ye ka dansigi minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen ka minisiriya la. Nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. Jurate Jakite y'a fɔ cogo min na jamana kɔnɔna na ani diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen gɛlɛya fɛn fɛn bɛ k'an ka jamana sɔrɔ gɛlɛya in bɛ nɔgɔya sira o sira fɛ ala k'o siraw nati yaasa Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na cogoya min na.